a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an di intérieur an di extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o ka ɲi i bi om baara n'o ka ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o ka ɲi i bi om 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 walasa ka Mali ani Burkina Faso olu jamanaden mun y'u kɛyɔrɔw bila lakanabaliya sababu la ka olu ka segili nɔgɔya u faso la Mali Burkina Faso ka fara commissariat des Nations Unies ale ka wulikajɔw la ko u bɛ hakilijagabɔw la cogo min na ni maakofɔlɔ ninnu bɛ se ka segin u ka jamanaw kan aw bɛna Dr Abdoulaye Gindo ale ka ɲɛfɔli sɔrɔ a ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Mali la jamana marabaw olu kɛlen don ka danganiyaw ta ni waati na jamana ka baarakɛminɛn caman bɛ yen ka olu san an ka bolola baarakɛlaw olu bolo o kama ka se ka u dɛmɛ min ye sefa wari miliyɔn 100 bɔɲɔgɔnko ko jamana bɛna o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin artisanw ma aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ ale fana ka ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de ye an ka bisimila Advance TV ale jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali Burkina Faso ka fara Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés ni ale bɛ baɲumankɛ tɔn dɔ ko fɔ olu ye u ka sigi ta ko 14 kɛ ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali Burkina Faso ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko la an ka ɲininikɛlaw olu kɔni u ka kuma bara tɛ ku Dr Abdoulaye Gindo la ale ye secrétaire général ministère de la santé la an k'a lamɛn. Kabini 2012 an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu nana an ka jamanaw kɔnɔ donc an y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔden dɔw olu jagoyara ka bɔ u nɔ la ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔ o jamana wɛrɛw fana ta nana an fɛ yen bon komi lajɛ kɔnɔna la ni minnu ka surun o ye Burkina ye donc ani Burkina ye sɛbɛn k'a fɔ o ma ko commission tripartite o kɔrɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ Burkina ana Burkina ka mɔgɔ minnu bɛ yan u kana a hakili kana to a la k'a fɔ ko jamana ɲinan'u kɔ u k'u sigi sigiyɔrɔ la u ka sigi bɛn ani karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ u bɔra jagoya la u ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen u kana sɔrɔ o gɛlɛya talen don ka bɔ yen o y'a sɔrɔ u bɛ baara min kɛ u ka segin ka se ka na o baara kɛ mais ka segin nɔgɔya kɔnɔna la u ka dignité kɔnɔna la u yɛrɛ sago la dɔw bɛ yen nɔ u bɛ segin u ka dugukɔrɔw la dɔw bɛ olu bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛw choisi k'a fɔ k'u bɛ segin yen o bɛɛ la ani HCR bɛnnen don a kan o de y'a to a bɛ fɔ tripartite bi réunion lajɛ o ye anw Burkina ani HCR pour que réellement olu minnu bɛ yen an bɛ se k'an jantu la k'u ka segin dilan mais u sigilen bɛ jamana min kɔnɔ a kɛra Mali a kɛra Burkina u kana dɔn ka u kana jigila kana misaya cogo si ko gouvernement hakili b'u la mais u ka se ka u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la u ka se ka hɛrɛ sɔrɔ yen nɔ mais u ka se ka segin hɛrɛ ani baden ani dignité kɔnɔna la kula k'an bɛ tile 2 k'a la ni y'a ta ko 14 de donc an b'a kɛ bɛɛ b'a organiser u ka yɔrɔ la pour que réellement commission in bɛ baara la kuma bɛɛ k'a daminɛ bi mais ni lajɛ in ye min ye ka se ka na kiimɛli kɛ kabini baara ninnu daminɛna an ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ an ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ayiwa an bɛ se ka mun fara an ka baara kan hali bi parce que an ɲɛ b'a la gɛlɛya in an bɛ ka a bɔ yen dɔɔni dɔɔni o de y'a to an ye AES yɛrɛ sigi sen kan
pour que a ka se ka kɛ espace yɛrɛ kana kɛ frontière kana kɛ ani ɲɔgɔn cɛ malien min bɛ Burkina n'a bɛ Niger k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ a ka jamana de kɔnɔ donc o de ye AES yɛrɛ sigi kun ye pour que réellement bɛɛ bɛ se ka fɛn kɛ donc lajɛ in a tile 2 kɔnɔna la u ye baara minnu kɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka boloda alors pour que an bɛ se k'o baara ninnu kɛ. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ projet Tiraka Sahel ale ye baɲumankɛtɔn ye mun bɛ wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka yɛrɛmarakafo ma walasa o ka yiriwa ko ka se ka sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na projet wɛrɛ bɛ yen min bɛ wele ko Famaku ko ale ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin Kajolo Jɛnɛ ani Masina ma walasa u yɛrɛ ka yiriwa ko olu ka sira sɔrɔ ka faamuyali sɔrɔ nin ko kan Isa Sise ale ye wuli ka jɔ kɛ a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. maa 50 bɔɲɔgɔn de garisigɛra nin projet in na Kajolo mara la wa a caman ye musow ni sifinnakaw ye. projet coordinateur ka fɔ la a dabɔkun ye ka bɛn ani danaya sinsin marabagaw ni jamanakɔnɔdenw cɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye mun na a kun ye ka se ka dugudenw yɛrɛ population mais a fanba jeunes ni musow ka se k'a dɔn conseil régional de Sikaso a nafa ye jumɛn ye Sikaso région kɔnɔna la ka tila ka u ka niveau de connaissance ka dɔ fara u kan u ka dɔnniya institution kan ka dɔ fara u kan ka jamanaden ɲumanya kanu don u la. jamana ka baara yɔrɔ jiralen kɔfɛ baro kɛra baro min y'a to mɔgɔ caman ye fɛn caman faamuya mara taabolo la. An ye activité su k'a daminɛ Sikaso yɛrɛ ka présentation na population Sikaso sɔrɔ siraw ani conseil régional yɛrɛ ka baara ye min ye a fisayala kosɛbɛ a kɛla sababu ye k'a to an y'a dɔn conseil régional bɛ mun kama. An ye fɛn caman faamuya bi concernant conseil régional parce que conseil bɛ baara caman kɛ population t'a kalama denmisɛnnin minnu caman bɛ yan nɔ caman yɛrɛ kɔntana bi u ye fɛn caman faamuya i b'a sɔrɔ ni kungo ni fɛnw wuli an bɛ wuli k'a ɲɛsin mairie ni fɛnw ma souvent i tɛ réponse sɔrɔ i ka ko ɲɛɲinini na mais bi an y'a faamuya k'a fɔ conseil de bɛ nin bɛɛ ɲɛfɛ Sikaso yan nɔ. Kajolo préfet ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ projet in nacogo ɲɛna ko wa dɔ ka fara a kan halisa. C'est un projet qui veille à la citoyenneté parce que tant que le citoyen n'est pas bien informé sur la gouvernance, ce n'est pas bon. Parce que les acteurs même de la gouvernance, ils peuvent se permettre de faire n'importe quoi. Mais si les citoyens sont véritablement informés, je crois que ça va amener des retenues et ça va aussi amener des interpellations. Donc je félicite et remercie vraiment le projet. Je leur demande de persévérer dans cette voie et de pérenniser une telle action. maa 100 ni maa 50 ka bɔ Kajolo Jɛnɛ ani Masina maraw la olu de sen bɛna ye nin hakilina in na. projet sigida mara ni bɛn sinsinni ye Tiraka Sahel ka projet ye min kɔkɔrɔma donnen don Famaku fɛ yalasa jamana maracogo bɛ se ka falen cogo min na. halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mali marabagaw olu ye danganiyaw ta nin waati ninnu na cogo min na mali a ka baaraminɛ fanba o ka dilan an ka artisan olu fɛ walasa baara in ka sira sɔrɔ jamana yɛrɛ ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin mali artisanw ma ka se ka faamuyali sɔrɔ nin kan an ka ɲininikɛla Aissata Sila ale taara baro kɛ président de l'Assemblée permanente des chambres de métiers du Mali ale ɲɛma fɛ ni a bɛ Mamadou Menkɔrɔ Tarawele ko fɔ a ye minnu sɔrɔ a ko la aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Mali ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan walasa fɛn minnu bɛ bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ k'olu don b'a la. O hukumu kɔnɔ jamana minisiriso minnu sigilen don musakakow kunna ani an ka seko ni dɔnko fo ka taa se dunnajigiso ani bolola baarakɛla ko ɲɛnabɔli ma olu ye hakilina ta ka se ka nin baarakɛla ninnu kɔkɔrɔma dun. mesure kura min taara an ka faamaw fɛ a bɛ siɲɛ 4 bɔ sabe ta a bɛ mun fɔ a ko ka baara di Mali yɛrɛ baarakɛlaw ma fɛn minnu bɛ dilan an fɛ yan a ka sɔrɔ minɛn minnu bɛ dilan an wulu de san an bɛ prestation de service mun kɛ k'an k'o de utiliser o kɔrɔ ye mun ye sayi ni i ye menuisier ka minɛnw lajɛ sisan lit ni armoire ni fauteuil ni meuble fɛn fɛn bɛ c'est bureau minnu b'an ka bureau kɔnɔ k'an ka d'an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw k'a d'u ma k'a kɛ armoire minnu bɛ dilan k'an k'o de san chaise minnu bɛ dilan k'an k'olu de san bon ni mɔgɔ min dar'o la k'o di k'o kɛ o santɔ min bɛ yiri feere o min b'a nɛgɛw feere o min b'a bayɛlɛma o min b'a dilan o bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ a la donc o bɛ kɛ sababu ye o dilantɔ denmisɛnnin dɔw de bɛ kalan o kɔnɔ
o glanta wardo de besoro warbe munumuna yar da macha na fole metuya patanya me ka teme warbe do na kofe kana nay abe milliard chama mode no betura ka chala fe abe dobo fanta yala sino belebele ba bo chômage la bolola barakɛlaw ka kulu ɲɛma n'u be tali kɛ mamadu mɛnkɔrɔ tarawele la ale y'a yira ko nin ye hakilina ɲumanba ye mun tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o be kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba kɛ bolola barakɛlaw ye paranti dɔ bɔra an bolo baara la yan bini nafolo bɛ kɛ ka baara kɛ o sɔrɔ cogo i b'a dɔn titre tɛ artisan bolo a caman na fo ka baara in kɛ ka bɛn bolola baarakɛlaw ka sɔrɔ kɛcogo de ma o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ bɔ ni gɛlɛya ni fantanya kɔnɔ quoi donc hakilina ɲumanba faamaw bɛ fɔ min na kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni hakilina minnu talen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye jamana musaka olu bɛ to jamana kɔnɔ ani fana ka se ka baarada caman kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka baaratanya kɛlɛ. ayiwa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na mamadu jalo ale ye wulikajɔ kɛ a ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛ k'o lajɛ. ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na an ka waati nataw la ni ala sɔnna jamana kɔkanko kibaruyaw a bɛna olu sɔrɔ nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an ka wulikajɔ sira ka kɛ sababu ye ka minnu dala salo ka da aw tulo kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛ ɲina ka kan bɛ da aw ye ko ala k'an bɛn waati wɛrɛ. a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛdiya an di baara telima telima wa da ka di trop sojo law la fiera pentirike law la fiera i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛdiya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲine a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛdiya baara n'o kan ɲi i bi on baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o